Nefu TV flebo au ni nyankuma amena bidon kwaro munu wala au yo lula pumaba do la mimetalike Fondation Orange olu ye deme belebele ke kunungo sefa wari million keme flabo yanko kanyesi anga jamana ma avec ake deme kalu hukumu kona amena pumale kan bidon kwaro konna la note mena ka boy bamanji wale ube uso halibe anga jamana yoro do la menye banamba aleni koreanse mopti marala uye kalanzo do datu foka kalamna do jena amena pumale fana kan bidon kwaro konna la kafaranunuka amena msema do bla nu chema ka kla kata jamana ko kaninga au kuna foni soni amena nu wala au ye tabarikala ambe au foko ko nyumando au munumbe nini wati mana se kwa ba mfle biye jumaye biye la horoma do mali kono mali ko kan hanye bato munu ke nuni ala ko tateta me do ka ala ka bato bela jele minanye ni kibaru ya debe ba fensele au ya totora aka au danse kubaru en konnala nya fo kibaru bakuruba la ka fo deme kalo hukumu kona ni krefe den keleli minye Orange Mali ni ale niga jugusira yo luka Fondation bulu fara mimbe uye uje nyoro fin ko sebe e ka do kanyesi anga jamana ma deme buna kunka kunungo anga jamana fa ba konna la fe metalike deme chamana uyo nyesi anga jamana de ma deme munu metalike minye bulima fen sen flawni ikado sen sabawla hani muso yere deme ni no ye mulewnye nyoshilan kata se finuma ani fen chama ore kreni yana kenya so mimbe anga sigida nani na do be taka nyesi oluma fokata se kati yere frakeli so ba mimbe ni oye hospital militaire soradasi finitiku twala kati oluni anywana chama deme bela jele musaka beti jo sefa wari million kemefla oni akunga fena bara nunu bela jereli temene kofe mi metalike mamumbe ni oye polosila kaucho ala malam Traoré assistant Traoré alebe commissaire principal ye alebe nye folike fokata sefana deme ni fanta yankeleri ministry mi manve jamana ngono no ye Amadou Konate nunu me nye folika kunya ka Fatoumata Kuja Kulubali ali bayon jene ko kapma galamala angula men politika centre do rebi ambe demain c'est anga police munu sara ku musoto na mafuma ko vevu ani ku donto na mafuma ko orphelin ani nyakanta walembe ke muso mununka na mafuma ko violence basée sur le genre au centre d'obé je me suis konoto ngorobu ne au directrice de donc partenariat de bani Fondation Orange che sabu kadanga oba andeme kusebe kanga muso ananga demsenu ani la jaba selenu muso maku deme wala sa amse ku ka furakelu ke chugamna Fondation Orange de ban deme adi ka deme duma wala sa ku bo kololo kono komi ni moyena no ya nu ba fama ko deme kalo anu e bara chaman ke nyogon fe o de okum kono u kone ma kone kana ayira jamana o be ka deme munun ke kana nga seria di ka yira ka fo uni en polisu on fana bolo be ɲɔgɔn bolo ka tila ka yira fana ko polisi ka baara tɛ ka mɔgɔ minɛ dɔrɔn ka don kaso la sabu polisi ka baara dɔ fana ye ka dɛmɛ don mɔgɔ ma ka mɔgɔ bɛrɛbɛrɛ ka mɔgɔ furakɛ ka tila ka yɛlɛma sigi k'u ma k'u don sigida kɔnɔ baara kɔnɔ o de ye ne se yan bi. N b'u fo parce que u y'an deli nin na kabini san damadɔ san o san dɔ bɛ fara a kan san o san u b'a jira na k'a fɔ ka ma suganditaw u b'a kɛ ni fɛɛrɛ ye u b'a kɛ ni kodɔn ye o jɔyɔrɔ ka bon a ko la nin kalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni hinɛ ɲɔgɔn na kalo de olu dun b'a kɔnɔ bi tɛ a ka ca ni san 5 ye an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn ye a kɛnɛ kan san o san u bɛ kura jira an na mi kelen bɛ ka an nimisi wasa ne ni marraine bɛɛ c'est que u jɔyɔrɔ ka bon denmisɛnninw ladonni an'u lamɔni ko ɲuman na u jɔyɔrɔ ka bon musow dɛmɛni na a bɛ fɔ ko den tɛ kɛ foyi ye fo ni ba ye barika min don i la donc maa min bɛ denw ba dɛmɛ k'a dɛmɛ a ka se ka denw ladon ko ɲa n'o t'i nin ye o t'i jugu ye
tabarikala halibi an bɛ ninnu fo u ka timinandiyaw la jamana ye nin kalo min kɛ dɛmɛ kama bɛɛ lajɛlen k'i jeniyɔrɔ fin a la dɔrɔmɛ kelen man jɔ ba kelen yɛrɛ fana man ca kibaruyaw la bakurubaw la fana an ye aw ladɔnniya k'a fɔ banamakaw fɛ yen min ye k'a dɔn kalanso min bɛ dugu min ni o ye Tukoroba ye Banama mara kɔnɔna la min ye kunnasini araba maa marifatigi dɔw kɔni taara siga kelen don minnu na k'a fɔ dansago diinɛ jɛkulu maaw don u taara garaw kɔni kɛ lakɔliso la Tukoroba ka lakɔli karamɔgɔw gɛn ka bɔ kala la ka kalandenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila fiɲɛ kɔni fɛ min bɛ tali kɛ jatew ni kibaruya minnu dira olu y'a jira k'a fɔ maa ninnu kɔni ye hiri kɛ ni marifaw ye dugu yɛrɛ kan fɔlɔ ka taa wajuli kɛnɛ dɔ sigi misiri la ka bɔ yen ka taa kala kɔni cogo caman ni cogoya in na ta k'u ye kumakan min sɔrɔ k'a fɔ kalandenw ni kalanfaw ye k'o ye k'a fɔ u ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɛ ka lakɔlikala dabila pewu n'o ye tubabukala ye k'olu bɛ min fɛ o ye morikala ni kuranɛkalanw ka kɛ Mali yɛrɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ kibaruyaw y'a jira cogoya min na wale ninnu kɔfɛla na fana min ye bi sɔgɔmada in na o kelen kin ka kɔrɔfɔw la a yira k'a fɔ dugu min fana bɛ yen ni o ye Koriyanse ye Mopti marabolo kɔnɔna la ko maa marifatigi dɔw fana ye hiri kɛ olu kan bi sɔgɔmada in na mun yɛrɛ fana kɔnɔna na o ye kalaminɛ bɛɛ lajɛlen ci k'a da kolonci ka tasuma don kayew ani gafew ni kalaminɛ tɔw bɛɛ lajɛlen na u ma da o fana ma min ye lakɔli karamɔgɔ 3 kibaruya dɔw y'a jira k'u ye olu fana salo ka taa ni olu ye olu ta yɔrɔ kɔni ma dɔn an bɛ waati min na i ko sisan min bɛ tali kɛ kibaruya minnu bɛ sen na o ye k'a fɔ jamana faamaw kɔni k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ gɛlɛya ninnu fura bɛ sɔrɔ o la mun ye anw yɛrɛ ye an ye ɲinini kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Banama kalan ɲɛmaaw n'o ye kapomaw ye an ye olu kɔni kuma ɲɔgɔnya u y'a sɛmɛntiya k'a fɔ Tukoroba kalanso u kɔni ye nin wale kɛ nka ko don n'a nataw la u bɛna se ka kibaruya farafasiyalenw di an ma kuma an m'an sigi ka o fana don kɔnɔ walasa ka maaw kibaruya bonya ale ni karama kɔnɔna la hali bi n'a ka bi an ka don kibaru kɔnɔna la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana cakɛla minnu ka baara ɲɛsinnen don nafoloko ma waribonbaw ani k'a dɔn cakɛda misɛnnin minnu yɛrɛ ɲɛsinnen don nafoloko kisaw ma olu kɔni ye baarabila dɔ boloda kabini kunungo n'o ye tile 2 baarabila ye min baara kan ka kucɛ bi tile kɔnɔna la a yira k'a fɔ kɔni ka kɛlɛ kun ye o ni jamana faamaw bɛɛ samasamali dɔ la i k'a dɔn hakɛ dɔw nɔfɛ o hakɛ min bɛ taa bakuruba 4 bonyanko la u b'a fɛ u ka sabati u ye u ka baaraw kɔnɔ u bɛ se ka lafiya da sɔrɔ cogo min na n'olu bɛ se ka kɛ nafa sɔrɔ da ye a ladɔnniya k'a fɔ k'a kɛ ni bɛnbaliyaw sabatili ye nin ko ninnu na u ye baarabila tile 2 min daminɛ kunungo u y'a jira k'a fɔ u tilara ka tile 3 baarabila wɛrɛ laɲini gafew bila an ka jamana faamaw kɔni ɲɛkɔrɔ ni fɔlɔ ta in tɛmɛna kabi min ye k'a dɔn ntɛnɛn nata ye u bɛna wuli ka jɔ kuraw boloda tuguni waasa an ka faamuya sɔrɔ a la min bɛ tali kɛ bangiw ni waribo misɛnnin ninnu ka jɛrɛ jɛkulu lapsatɔ Sinabefu o ɲɛmaaba Usumani Sidibe n'o ye ɲɛmaaba ka dankan ye ale ye ɲɛfɔli kɛ an ka kibaruya ɲina Aminata Daɲɔn ale ni Bakari Kone ka kuma galama o ye min fɔ an ka jɛkulu la UNTM n'o y'an ka centrale syndicale belebeleba ye o ni gouvernement ani CNPM n'o ye an ka patronat ani olu ye fɔ ka bɛn kɛ fɛn dɔw la transposition in na 2014 20% négociera 2018 19,55 négociera a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o ye 39,5% ye o 39,5% na 2018 an ka convention collectif des banques assurance o négociation na an ye 15% sɔrɔ mais an ma sɔn min ma o de ye an ka rappel de ye ka 10% ye ka waleya à partir de janvier 2019 u ban'o de ma grève t'anw ka laɲini ye n'i y'a ye an taara grève la an sɛgɛnna de n'i ko mɔgɔ ma ko i bɛ 10% di mɔgɔ ma i tɛ rappel kɛ an ye concession caman de kɛ an ko bon an bɛ 10% minɛ mais avec rappel o rappel yɛrɛ grève yɛrɛ tile 2 an bɛ rappel min nɔfɛ o kɔlɔlɔ grève tile 2 kɔlɔlɔ banquiw bɛ min perdre o la o ka ca ni
de janvier à maintenant au 10% rappelé. Tabarikala an bɛ dugawu don kɛ min ye furuku mun bɛ jamana kɔnɔ ala ka se ka ɲɔgɔn faamuyaw di an ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen an ka jamana kɔnɔ bi a yɛrɛ k'a fɔ furuko kɛlen don kamana gan ye bi n'i ye suma ɲɔgɔnya kɛ fɔlɔ ani bi cɛ fɔlɔ i kun b'a ye k'a fɔ furu caman bɛ yen n'u donna kaban bada de kun don ni ala yɛrɛ ka daba masa ka wele kuma se furudenw ma furu cogo cabali tun ka gɛlɛn kosɛbɛ fo ka taa se sali yɛrɛ ma an ka jamana kɔnɔ nka bi a yɛrɛ k'a fɔ kari o kari maa minnu bɛ yen n'olu ye mɛrɛw ye olu bɛ sirili la nka ntɛnɛn fɛ min ye kiiri tigɛlamaw ye olu bɛ tilen k'a bɔrɔtɔ a gɛlɛya ka ca kosɛbɛ furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen ni ta gɛlɛya don nka maa caman y'a jate k'a fɔ fɛn dɔw kɛcogow de tiɲɛna furu kɔnɔna la ko nalen don ni gɛlɛya ye waasa anw yɛrɛ ka kibaruya sɔrɔ nin bɛɛ kan anw ka kibaruya ɲinina Baɲɔ Jɛnɛpo olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka taa Zakariya Kante ale ye ka bi Mali yɛrɛ maaba dɔnnikɛla minnu bɛ yen n'o ye Sumaworo Kante olu bɔnnaw ye furu lɔmagalajɛ don ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ furu gɛlɛyaw kan an ka jɛ k'a lamɛn. Furusa ka teli cɛw bolo cɛw dɔrɔn tɛ a ka teli cɛw ni musow bɛɛ lajɛlen bolo. Bon kelen furusa in fana a ju bɛ bɛɛ de la cɛ o muso denmisɛnnin maakɔrɔ bɛɛ de la ka sababu kɛ mun ye sisan furu kelen bɛ natala furu de ye diyaɲɛ furu tɛ mais a bɔra faw ni baw de la ka sababu kɛ mun ye fɔlɔfɔlɔ an ka dɛsɛnna waati la i bɛ somɔgɔw bɛ bɔ muso ka furu la e yɛrɛ t'i muso ye u bɛ n'a fɔ karisa i bɛ labɛn nin don masina i ka mariage e tɛ muso dɔn muso t'i dɔn a bɛ ɲɔgɔn don min fɔ mariage kɛ don awa o furu si b'a la wa a bɛ laban fana mais sisan ta in ko min ka di min olu ka di ɲɔgɔn ma ni muso y'a jɛ cɛ ɲini ka na a yɛrɛ la jogo min bɛ cɛlen t'o dɔn muso somɔgɔw jogo min t'o dɔn ko fo ninnu ka di ɲɔgɔn ye e y'o di ɲɔgɔn ma o furu bɛ laban ka bala mɔgɔ la dɛ ni an seginna n kɔ an ka dɛmɛ kɔrɔw k'o tiimɛ n'an sera k'o kɛ furusa bɛ dɔgɔya o fɔlɔfɔlɔ ni furu tun bɛ sa a tɛ sa du kɔnɔ tun tɛ kungo kɔnɔ ka taa yiri dɔ de kɔrɔ yen nɔ ka taa furu ni sa o yiri kɔrɔ furu bɛ sa yiri kɔrɔ yiri min kɔrɔ o yiri bɛ sa nka furusa man d'ala ye o foyi ma Mali furusa cɛya ni kolankolon kɛ tɛ danbe tɛ miiri danbe la tɛ miiri hɔrɔnya na tɛ miiri bɔkolo la mais furu tɛ se ka si sɔrɔ o fo adamaden kɛ miiri bɛɛ lajɛlen la fa kan ka miiri na ba kan ka kuma denmuso yɛrɛ ma dɔ bɛ denmusow la dɔ bɛ dencɛw fana na dɛ dɔ bɛ denmusow la dɔ bɛ dencɛw la mais juba yɛrɛ ye masaw de ye. Tabarikala furu ale tɛ gulokiba ye k'i mana sɛgɛn k'i b'a bɔ k'a gulo bɛɛ lajɛlen k'i jija i t'a fa waasa furu ninnu bɛ kɛ badabada ye den barikamaw ka sabati furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛla na fana jamana kɔkana kibaruyaw la gun minnu bɛ farafinna gun nansarala gun ka taa se lamɛrikɛn jamana ni ɲɛjuru canilakaw ka gun ma kibaruya gunni minnu bɛ yen ni an ka kibaruya ɲininaw sera k'olu salo ka sɛgɛsɛgɛ mun ye kibaruya jɛlen ye ka di aw ma an bɛna olu lajɛ minnu kumakanw bɛ lase k'a dɔn k'a fɔ an ka dɔgɔnɔmuso min yɛrɛ bɔra kudu sanfɛ nin waati na n'a bɛ jamana faaba kɔnɔ Kiristina Badara a ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'a ka bamanankanw lamɛn. 9TV jabarani filɛbagaw aw dan se bi kɔkan kibaru kɛnɛ kɔnɔ an ma daminɛ ni Burkina Faso jamana ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko sɔrdasi 6 olu bɔnɛna o ni na bingalewale 2 sen fɛ Burkina kɔrɔn yanfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la Barça Longo commune na k'a ladɔnniya ko sɔrdasi 4 olu kɔni jogina kosɛbɛ a sen fɛ a yirala k'a fɔ ko bingalewale fɔlɔ ko o kɛra Ginbila dugu fanfɛla la tarata tɛmɛnen n'o sababu la sɔrdasi 5 olu tanyana 4 olu jogina filanan o kɛra nɛgɛ kanɲɛ 15 waati Sidogo dugu la n'o senfɛ sɔrdasi 1 ale kɔni bɔnɛna a nin na ni dugu bɛɛ bɛ Barça Longo commune la ka aw ladɔnniya k'a fɔ ani ka aw hakili jigi fana ko kabini san 2015 bingalewale kɔni bɛ ka caya ka taa fɛ dɔrɔn Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnya la Burkina kɔrɔn yanfan fɛ ka caya an b'a kun cɛ ni Guinée jamana ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko Laginɛ musow bɔra u bɔra ka taamaba dɔ kɛ u bɛɛ kelen do ka fini jɛman don u dusuma kasilen bɛ ka nin taama in kɛ u y'a yira k'a fɔ ko taama in dabɔkun ye ko fanga tigilamɔgɔw tɛ ka u ka baara kɛ a ɲɛma wa ko jɛkulu min ɲɛsinnen don jamana ka sɛbɛnw dɛmɛni kama bakurubaya la FNDC
k'u ka u ka maaw minɛni bila. Hakilina jiginna o jɛkulu FNDC ale fana tun ye wulikajɔba dɔ kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen n'o sen fɛ maa 5 nin tora la. O de y'a to u ye nin maa damadɔw minɛ. Ka aw ladɔnya k'a fɔ ko nin taama in tun bolodalen don. O de y'a to lakana tigilamɔgɔw musoman olu fana tun bɛ nin taamaba in na min kɛra Laginɛ musow fɛ. Tabarikala limanaw fɛn o fɛn bɛ n'a daminɛna a ka ca Ala fɛ a bɛ kuncɛ fɔ Ala ka masaya kuma an ka don kibaru minnu bɛ bi n'an ka fasari jamajɛkulu bɛɛ lajɛlen y'u bolo bila ji kelen nɔ k'a labɛn k'a di aw ma ladiriya kɔnɔ o tun ye ninnu ye ni Ala ni kɛra sɔnna a ma min ye tɛnɛ nata kibaruya kɔrɔw bɛ bɔ 9 TV ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna la Ala ka su hɛrɛ d'an ma.